من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن اقتدى آثارهم إلى يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تنومي علي علمي على البيت سنيانيكو يرمى جاكا بونغوكو بلا جلنا كاكيسي نما دل الله في علاكو كي دنفونا صهيرمك محمد المصطفى أني أصود نسانمو أني أكا صحابة نمو أني جونيمان فنغو فني وسيندا نولاني بارا نمان كليه على كانيني أو فرح أو جما كلو سانمانكا رجب كالو كليتا أني سبا Asadullahi al-Ghalibi Bangila Imam Ali alayhi salam ni chabain akadomi nyanamaya amba fe Haidara Hajara Tungara Sanwosa tashibla ani hakila digi ni chabain kanyanamaya aye joda baminufa al-Islamia dine demelila aye gerente ani balawu ani lajarabilu minusoro dine indaseli ani dine injolila ajogo baw hakila digi miseka kola anjiyema amiseka ataka ladegelike ala kakisi ani kunaja soro je ani lahara ala sona nyine baro bela jele bena janvier masamba fla ani muka ani woro samedi lansaraselu kofe ambela jele nyogon soro dula chikena asayid Sherif Usman Madan Haidara konnana kaseka ta fara nyogonga amba dafe kaseka kene inoro soro bonya ani horoma mi kene ina ambela jele misega ni yoro soro ke ala chugumina ala sona al-Islamia dimeto ansaru faneye amba mage kabo mali fanta ani nani bela jele fe mali koka kene sanman bayinu donani al-Qur'an sanman kalani Ustaz Zumana Kulubali fe a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وأشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكين ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين صدق الله العظيم. Madame Sidibe Seida Mariam Tangara kabo manantali ale bora kala selike ay nyefali chamankanye Imam Ali fisamantiaula anga janga kasorelu nyamada Silameu ami ala bafone kene kaka ala fama barkada masamenye afoloni abadaba masamenye na neni ema masamenye na neni auma kan tega mina kan dan kuluselma ngono dante ala kanga fo kasoli chaya kira banka no de Muhammadu tokotiki kablatiki ola kuma be muso min bolo o de Madame Sidibe Mariam Tangara kabo manantali Islamia siraka sous section de manantali section de baflabe ola ka fo ka konyumando ni e am bole ne fo kai marala kana tanti ajara tungara deme ka aka haklina to sabati ka dia don ala ka tla ka publicité ka kolata wallahi kaba ko de be shirfula ama dan soro shirfula wallahi non te yani kay kaja don wara fo mali kofe mali koka kanna belebele deme alikola aliko e kabakodi an nyabe baji bamina ode ali e dan to tala boyoro tala mata dan yoro do ode ali o temenen kofe walanda kungurunu mbangolo yana nga dola kanga karamo ba fo ku barkada ku konyumando wallahi olu de bande medeme kani walanda fitinu ndama ola ako chukodi yanno qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kiraba mamadu ko kisini nama be kiraba minga ako man azza aliyan ikado ako ni maminya aliyu toro faqadi azani yale mamadu de toro wallahi iya ali de buika de bun sera kiraba ima iya ali tore ka toro sera kiraba ima Silameu anti kuma ufamu ala kanye kadama ala ka kiraba ko ako ali borane Muhammadu de la kabako dando ako wa anna ako wallahi ako nere Muhammadu de bora ali la tigitigi
e ni kuma ɲɔgɔnna ye wa yala nin fɔra cɛ juma ma dugukolo sanfɛ ni Ali tɛ kabako de bɛ Ali la Allahu akbar kabako do a ko anna madinatul ilmi a ko ne Muhamadu de ye dɔni duguba ye dɔni duguba o de ye Muhamadu ye Ala ka kiraba ye a ko o la dɔni dondaba o ye jɔni ye wa aliyun babuha Ali de duguba in donda ye e bɛ don dugu kɔnɔ cogo di n'i ma tɛmɛ Ali fɛ o se ka kɛ o wallahi dugu ka di dugu man di i donna kɔnɔ de ni ɲuman k'a kɔnɔ e donna kɔnɔ de ni juguman k'a kɔnɔ i donna fɔlɔ de i bɛ don cogo di i ma tɛmɛ Ali fɛ o se ka kɛ Ala ka n'aw dɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a ko a ye filɛli kɛ ka taa Aliyu ma Ali jɔni cɛ min ye kabako ye k'o ye bato min ye kabako ye ne ma ɲɔgɔnna ye fɔlɔ o la Haidara ka kabako e b'a dɔn ne b'a dɔn anw wajulukalani minnu ye bisimilayi kala ka da kula wuzu kura bi nasi wallahi an sena saba na an ka fini donta an ka dumuni ta ngoli safinɛ hadamaden dira ne ma Haidara tɔgɔ kama k'a sɔrɔ ni cɛ ti ɲɔgɔn dɔn Bamakɔ Baginda Kalilu Kulubali bɛ yen a y'a den di a kɔnɔɲɛ fɔlɔ san 4 a ko a ta ɲa di Haidara kama mani huwa mursiduna elimu azam an ka daba ye jɔni ye huwa najmu sakibu dolo ɲɛduma Baharul Huda kanda badinge nuru duja maadu tunu noro min kono hamdul islami Haidara islamiya nyunde fi sarai wa durai kamina ka gele ka tɛmɛ tasuma kam kan n'a y'a ta a ma bila k'a ka gele tanti Ajara Tunkara e kunkolo ordinateur de i kunkolo de ordinateur ye k'i fɔ k'i barikada an b'a fɔ yan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonyamasegi ani waleɲumandɔnkanw lasera an balimakɛ Moribo Jara fɛ ka ɲɛsin an ba ma Haidara tanti Jara Tunkara a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri la alul beitu kanu yirali la an'u sankɔrɔtali la. Ni ko Imam Ali i ko dɔni i ko ladamu i ko mɔgɔya ɲuman ani diinɛ ɲuman mɔgɔya ka sutura. Ni ko Imam Ali i ko kodɔn tɛ taa karamɔgɔ kɔ karamɔgɔ dun ye 3 ye a si ka diplôme tɛ kelen ye. Karamɔgɔ fɔlɔ ye ɲanamaya ye ale ka diplôme a ka kalandenw ye o ye kodɔn ye ni mɔgɔ min ye ɲanamaya faamu. Karamɔgɔ filanan o ye dununyalatigɛ ye ale ka diplôme ka di a ka kalandenw ma o ye nimisa ye Ala k'an kisi a ma. Karamɔgɔ sabanan o ye hadamaden ɲuman ye ni maa min y'o sɔrɔ k'o k'i karamɔgɔ ye e bi bɛnsema sɔrɔ o y'i ka diplôme ye. Jonjow la juguman n'o ye diplôme na juguman ye n'o ye dununyalatigɛ ka diplôme ye an bɛ Ala deli Ala k'an kisi o ma o ye nimisa ye. Jɔn ye anw kisi o ma donjan ye ba a Seydi Sharif Usman Madan Haidara. Ale de ko ten ko an k'an yɛrɛ lajo ka ɲɛ ko an k'an jo ko ɲɛ ka an jo kow kɛ k'an jalaki kow to. Karamɔgɔ ka denbaya wulila nɔfɛ an ba sanumaw tanti Jara Tunkara tanti Fatima Traoré tanti Aisha Kulubali tanti Alima Dagamaisa ka Alakiraba ka denbayaw ta min ka don ma se u bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan k'o la ɲɛnamaya. Bi an bɛ min kɛnɛ kan o ye Imam Ali ta ye min bi ɲɛnamaya an ba fɛ tanti Jara Tunkara Haidara. Ale ma kulonkɛ dɔɔni na o kosɔn a ko an k'an sinsin dɔɔni kan. Ale ma kulonkɛ hijabu la a ko musow k'u janto hijabu la bawo k'ale y'a ye an karamɔgɔ kumakanw na k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ fɔ yiri ma ko yiri tuma min na bulu b'a la nka tuma min na ni yiri y'a bulu bila dɔrɔn a bɛ fɔ ko lɔgɔ. O la ko musobaw masiri ye hijabu ye ko an k'an janto o la. Tanti Jara Tunkara Haidara an b'i fo ko danti la. Ko an k'an jokow kɛ walasa an ka kisi dununyalatigɛ ka diplôme ma n'o ye nimisa ye. Ka furuɲɔgɔnya kɛ an jo kɔnɔ ka furuɲɔgɔnya kɛ i n'a fɔ teriya. Ka balimaya kɛ an jo kɔnɔ ka balimaya kɛ i n'a fɔ kelenya. An ka mɔgɔya kɛ ka se ka kɛ solution ye ɲɛnamaya ye mais an kana kɛ problème ye dunuya ye. Ko an fana an karamɔgɔ ye o de sira yira an na. Ko an k'an jija an ka kɛ bigi ye ka kunnandiya sɛbɛn hadamadenw ye. N'an ma se ka kɛ bigi ye ka kunnandiya kɔni sɛbɛn hadamadenw ye an k'an jija an ka kɛ jɔsilikɛlan ye ka tɔɔrɔ lebu dekun k'o jɔsi ka bɔ hadamadenw kan. Nin de y'an ba sanuman ka miiriya ye Madame Haidara tanti Jara i Tunkara.
il faut lendo imam ali ka dembaya korontali la ka i dɔgɔw bɛɛ fo ka i buramusow bɛɛ fo ka sirifila den bɛɛ lajɛlen fo. O kɔfɛ Sirifila denbaya sanuma buramusow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Madame Haidara Halimatu Watara ale bɔra ka waleɲumandɔnkanw lase kɛnɛ in kɔnɔna na ani folikan ka ɲɛsin nabaga jama bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barika an bɛ foli fɔlɔ an ka sababu ɲuman na n'o y'an fa ye a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ ye a n'an jigiya ye n'o ye Asel Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ye. Ale min ye sirifiw valeur yira an na, ale min ye kanda sira yira an na, ale min ye kunnaja sira yira an na. N'i y'a ye bi mɔgɔ bɛ sirifiw ka datugu dɔn k'u ka koba don dɔn ka tila k'a kɛnɛ ɲɛnamaya a bɛɛ sababu y'ale de ye. An bɛ foli bolibele da ale ma ka tila k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a tugu a si la, Ala k'a ɲɛ ma a la, Ala k'a ka du jɔlen to. A yɛrɛ ka laɲini ye min ye Ala k'o nɔgɔya n'a yɛrɛ barika ye ni sen n'ali wɔrɔma ye sɔli Ala rasulu. O kɔfɛ an b'an ba sanuma ninnu fo n'o ye tanti Jara ye, tanti Fatumata, tanti Aisha ani tanti Alima ye. An b'u bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na. Ninnu t'anw buran ye, ninnu y'an baw de. N'an ye fɛn fɛn f'u la o ka dɔgɔ u la an bɛ se ka fitinin dɔrɔn de fɔ ŋaniya yira kama n'o tɛ n'an ye fɛn fɛn fɔ a ka dɔgɔ an ba ɲuman ninnu na. Olu min bɛ u ka wari fitinini Ala y'u garisɛgɛ fitinin min na wari ka di dɛ nka u jɛr'u ni dingɛ kɔ ka jɛ luxew kɔ k'a don sirifiw la ka yatimɛw la nisɔndiya ka falaw la nisɔndiya ka cɛ sabagatɔ musow la nisɔndiya ko kira somɔgɔw kira bɔnnaw k'olu bangera dan t'u la u sara tɛ foyi bolo n'o tɛ masa aramani ye. U kelen-kelenna bɛɛ n'u ka waati don ni min ka waati sera u bɛ bɛɛ de la nisɔndiya u bɛ dumuni dilan i bɛ dumuni dilan a bɛ dun f'a tɔ bɛ to an minnu yɛrɛ y'u buramusow ye an b'a seereya donc u bɛ k'a kɛ foyi kama fo dayɔrɔ kama fo lahara ɲini kama u bɛ k'a k'o min kama Ala ka lahara ɲuman nɔgɔyaw ye Ala ka dayɔrɔ ɲuman nɔgɔyaw ye a bɛ k'a kɛ laɲini fɛn fɛn kama n'o ye lahara ɲuman ye Ala k'a nɔgɔya n'o ye an minnu y'u buramusow ye Ala k'an yɛrɛw sen da u sennanɔ la Ala k'u ladegeli se d'a ma k'a fanga d'a ma k'a kɛnɛya d'a ma a n'a hakili ɲuman di an ma. Kuma ma nɔgɔn ne ma n dɔgɔninw bɛɛ tɔgɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na kɛnɛ in kan i nana yɛrɛ ye baara de la mɔgɔ déplacera ani mɔgɔ ŋaniya bɛ yan n'a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ i b'a k'i yɛrɛ de sabula sirifu kanuni a n'u ka kɛnɛ ɲɛnamani dalilu de don bɔda de don an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an t'u hɔrɔma na diɲɛ ni lahara. Auzubillahi mina shaitani rajim. An bɛ Ala fo k'a barika da ka seli an ka ciba kan kisi ni nɛɛma b'a ye. An b'an karamɔgɔw fo k'a ka denbaya bɛɛ fo k'a furumusow fo an bɛ bani fo kosɛbɛ dan t'a la kabini an kɔrɔmuso dira an ma don min na fo bi an ma tɔɔrɔya sɔrɔ a ka ko la a ye fɛn bɛɛ k'an ye Tunkarala bɛɛ ko k'a ka foli kɛ ani Tarawele la ani Daga Mayisa la ani Kulubali la bɛɛ ka foli bɛ yen Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ka labanko ɲuman d'a ma Ala ka san caman yira an na Ala k'a mɛn na. An ka kɛnɛ maabaw bɔra k'u ka bonyamasegin lase kɛnɛ kɔnɔ u ka nisɔndiyalikanw an'u ka dugawu don ka sanga ni ɲɔgɔnna kɛnɛ barikaman sigili ye k'a daminɛ Fadi ɲɛmaaba la Alhaji Adam Sanogo fo ka taa se an ba Madame Aisha Sangare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ola an bɛ Ala tanu k'Ala barikada Ala min sɔnna k'an fara ni jamakulu Salman kan wulada in na ka nɛɛma ni kisi ɲini Ala fɛ k'a kan kotigi Mohamed kan ana sodenw ana ka saba ɲumanw ni ka mɛn jɔnni kunna i b'a fɔ sababu ɲuman an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ ye Asel Sherif Usman Madani Haidara ka dugawu k'an baw ye ka dugawu kɛ karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini Ala fɛ si jan barikama Ala ka di karamɔgɔ ma Ala ka karamɔgɔ kɔlɔsi Ala k'a latanga sirifula duba bɛɛ u bɛɛ lajɛlen kalifa Ala ma Ala min tɛ kalifa ma cɛ karamɔgɔ balimaw a n'a teriw a n'a baarakɛɲɔgɔnw
k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada bɛn ni kelenya ala ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. Ansar Dine International ka folikan ni k'a lase Ansar tɔnden bɛɛ lajɛlen ma. Min o min ye nin kɛnɛ nin sɔrɔ, min o min ye nin kɛnɛ nin sigi, sabu kɛnɛ nin sigi ni Ansar kɔnɔ o ye karamɔgɔ ka laɲini dɔ ye k'a fɔ a ka kalandenw ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an baw olu ye Serifu ka lon bɛɛ ta k'o fana kɛ karamɔgɔ ye k'a ɲɛsin an ma. Donc an bɛ dugawu k'an baw ye. U bɛ musaka mun donna ni baara ninnu la, u bɛ baara mun kɛra ni an yɛrɛ b'a yira n'an ma tara ka fara an bolo kan min ye ɲumanyaw ye, an b'a ɲini ala fɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen sara. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an ba min ka kɛnɛ kan bi min ye Ayidara Tanti Jara ye Tunkara. An b'i fo k'i barikada i ka ɲumanyaw la, an b'i fo k'i barikada i ka bonyaw la. Seydina Ali kanuni o ye kira kanuni ye, kira kanuni o ye ala kanuni ye, ala kanuni u taa mɔgɔ sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ. An b'a ɲini ala fɛ ala ka alijinɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. An sigila hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la. Ne bɛ n ka foli fɔlɔ an karamɔgɔ la a Seydi Sherif Usman Madani Haidara. K'a ɲini ala fɛ si jani kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o da n'a ka denbaya ma. Jugu tɛ b'a la ala kana jugu se ni cɛ in na a hami dogolen ni kɛnɛ ka taa ala de b'a dɔn la k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. N'an y'an karamɔgɔ fo an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ o mɔgɔ sen sera kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An mana na hɛrɛ la cogo min ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin hɛrɛ la ten. Fɛn m'aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ. N'an y'o foli kɛ an bɛ kɛnɛ in yɛrɛ sigibaga fo n'o ye Jara Tunkara ye. An b'a na tɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Nin kɛnɛ in de bɛ sigi ninnu fɛ Jara bɛ Imami Ali ta sigi, Fatumata bɛ Fatumata Jaraw ta sigi, Aisha bɛ Fuseni ta sigi, Alima bɛ Asan ta sigi. Ala k'an don lahɔrɔma la nin kɛnɛ in sigili kama. Ya Rabbi an y'a ɲini masa Aramani fɛ ninnu musoba ninnu u bɛ kɛnɛ ninnu sigi dɔrɔmɛ min bɛ bɔ ninnu fɛ k'a kɛ ka nin baara in kɛ miliyɔn caman de bɛ don nin na. An y'a ɲini Alahu Taala fɛ u bɛ nin musaka min kan ka bɔ nin ala ka caman bila nɔ la. Ya Rabbi Alahu ala ka miliyari bila nɔ la. K'u fo k'u barikada k'u nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Imami Ali ka tɔndenw an b'u fo k'u barikada Jara dɛmɛni la k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Alhamdulillah kɛnɛ in kɔni a kɛra nisɔndiya ani munyamunya caman ye. Fɛn min ye an ka zikiridala Mamadu Buware Fimani ale bɔra ka fasa dumanba da Imam Ali la kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnlen kɛnɛ in kɔnɔna na. Hey,
An karamɔgɔ Tahir Sidibe Wuduhul Islam tɔgɔ la, Sumaila Siriki Tarawele Jeunesse Ansar tɔgɔ la, Bakari Sidibe section bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, u bɔra k'u ka bonyamasegin kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillahi wa alihi al-athhar, ala rasulillahi wa sahbihi al-akhyar. Yana nga do kuma kono an bi hakito jina an karamɔgɔw fɛ. An karamɔgɔ bi Samahat Sheikh Abu Jafar Mohamed Jabate ani Samahat Sheikh Mohamed Sisi. Ni an bɔra ye an bi ka kuma bi ni Ansar karamɔgɔso bɛɛ tɔgɔ ye. Précisément à international n'o ye Mama Chame ka bɔ Segu ani national n'o ye Alpha Diallo ye ka bɔ Bamako. An bi an ka nisɔndiya de jira ani an ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen ka se silamɛ bɛɛ ma. Précisément mɔgɔ o mɔgɔ n'o sen bɛ Alakira so olu ka bonya n'u ka karama ɲɛnamayali, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn di olu bɛɛ lajɛlen ma. Ka foli di an bali ninnu bɛɛ ma minnu kabini sanjaw u ye Alakira ka so ta ka a denbaya ta ka ɲɛnamaya cogo bɛɛ lajɛlen na, ka Ala deli u bɛ ka nafolo minnu don a la, Ala ka kɛ dalu ye jɛla, ka kɛ dalu ye lahara, ka kɛ kisi ye jɛla, ka kɛ kisi ye lahara. Foli laban ani foli belebeleba an b'o di an fana karamɔgɔ ma, Samahat Seyid Sherif Osman Magan Haidara. Ale min ye Ali ye Ali ka fonisereya la, ale min ye Ali ye Ali ka cɛfarinya la, ale min ye Ali ye Ali ka muɲu an'a ka sabali la, ka Ala deli a ye sijan ni kɛnɛya ani kisi dafalen ana denw ani kalandenw ani kalanɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Assalamu alaikum jama, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An sifinnakaw nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ. An baw an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Tani Jara, Tante Fatumata, Tanti Aisha, Tanti Alima. An b'u bɛɛ lajɛlen fo. Olu ye hakilina ɲuman mun ta nin ye k'a fɔ ko u bi kira ka zuriya ka olu ka wagatiw la ɲɛnɛmaya ka tila k'o kɛ kalan ye k'o kɛ bonya ye tuguni adamadenw ye, an b'u fo o la. An b'a fɔ celui qui veut garder un objet précieux, il faut le garder en haut. Ko n'i b'a fɛ ka fɛn ɲɛnɛma kɔlɔsi ko i k'a bila sanfɛ. Olu b'a la ka baara min kɛ bi a nɔ b'i ye ka ye diɲɛ kɔnɔ yan wa a b'i ye lahara. Donc nin ye kalan de ye ka di anw sifinnakaw ma. Nin ye nisɔndiya ye, nin ye wasa ye. An b'a fɔ Ala ka ni ɲɔgɔnna cɛya, Ala ka laɲiniw sabati, Ala k'an karamɔgɔ mɛn an ɲɛ. Alhamdulillah, an b'a Ala fo k'Ala barika da. Ala min sɔnna k'an fara ɲɔgɔn kan wula in na. An karamɔgɔ a n'a ɲɛ jɔyɔrɔ ka Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ale tɔgɔ la tɛrɛn kan. An bɛ Ala de fo k'Ala barika da. Délégation bɛɛ tɔgɔ la. N'an ye Segu coordination ye, kɔfɛ coordination wɛrɛw bɛ yen, Buguni coordination ni ka fara coordination caman kan minnu nana nin kɛnɛ in seereya. An bɛ an baw fo, an karamɔgɔ folen kɔ, ale de ye sabu ɲuman ye. Nin bɛɛ sabu ye ale de ye ka sirifuw bonya jira an na. Sirifuw u kan ka bonya ni cogo min ye ani an kan k'u ka hakɛw sabati cogo min na, ani kuranɛ yɛrɛ o de fɔ an ye k'a fɔ kira ma a f'u ye, ma foyi ɲini aw fɛ n ka kira sira la fo n'a kɛra a ye kɛ nzomɔw fɛ. O la an karamɔgɔ y'an bila o sira min kan, an baw olu y'a ta ba la ka kɛ lesson ɲuman ye anw ye.
n'o ye an ba bɛɛ lajɛlen ye u bɛ ka don ninnu tila u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnma an filɛ min ka kɛnɛ kan n'o ye Hayidara Tanjira Tunkara an bɛ a fo kosɛbɛ k'a tanu k'a barika da ni ka fara dɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan ka Ala deli nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman Ala k'a jira an na an b'a ɲini Ala fɛ jamana in Ala k'a basigi Ala k'a kulusuma fitinɛ min b'a kɔnɔ Ala k'a ban an karamɔgɔ Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye Ala kana fitiriwaleya ma kira na so kama an karamɔgɔ yɛrɛ kama. O tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye an karamɔgɔ Abubakar Tarawele Bare fo ka taa se an karamɔgɔ Mohamed Sise olu fɛnɛ bɔra k'u ka wale ɲumandɔnw n'u ka folikanw lase kɛnɛ in kɔnɔna na. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كاسلامي جماعة بلاد الانفو نكني أسيرين حكم كونلا سيدنا علي نافور هل يفعل فعلن يفعل بفوني كذاك أيجو ربما كه دين كونلا أنك مبارك من فوق على كراب صلى الله عليه وسلم أنا مدينة العلم وعلي بابها فويتوفو سيباشيتي على كراب جنونا صلى الله عليه وسلم ممكن سيدنا علي دنياته نالي أبلغهم نترون أبينو يقوم ينفع أنا كرامو الشيخ الشريف عثمان مدن حيدر عرفنا بأمبرو شبيانا كدوك أمباي أمبو بلجلي منو بين كلام منو ينمايا أنا سيكا دودون رسول صلى الله عليه وسلم أكا لحليولا ومي بودك على كم يبنو على كاتشيا على كم يبنو على كاتشيا اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم أمبي الله سبحانه وتعالى ترمو كأول من دون كأبرغدا nini kene bayi hadarli ka polini wala mandon ko taka na ba bela de segre kani Allah subhanahu wa ta'ala pe masami nyina ntaira na Imam Ali ka anniversaire cha mambe ya rabbi Allah ko no anye nin kene no nali here bawdo kunanja bawdo besema bawdo ni Allah subhanahu wa ta'ala nali no mo munye sabu ka daga bi sabu ye ka awon yaran munun be ka anw dusukun de ɲɛnamaya sabu ka da kan bɛ ka kɛnɛ sigi minnu tɔgɔ la olu fatura ka ban olu tɛ nka an minnu bɛ ɲɛnamaya la an bɛ se ka tali kɛ olu ka ɲɛnamaya kɛra cogo min na walasa ka anw yɛrɛ ta dilan ni a ye kɛnɛ ninnu sigi kun y'o de ye ka miiri ka taasi k'a lajɛ Seydina Ali yɛrɛ tun ye jɔnni ye a jɔyɔrɔ tun ye jɔn ye jumɛn ye Alakira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wa sallam a ka ɲɛnamaya kɛra cogo di a y'a yɛrɛ di silamɛya ma cogo di ka ninnu bɛɛ kɛ misaliya ye degun minnu y'a sɔrɔ tɔɔrɔ minnu y'a sɔrɔ Ala ko sira kan ka ninnu bɛɛ kɛ misaliya an bolo walasa ni degun y'anw yɛrɛ sɔrɔ tɔɔrɔ y'an yɛrɛ sɔrɔ Ala ko sira kan an ka se ka a muɲu ka se ka to Ala subhanahu wa ta'ala ma o tuma na an b'a dan yan an b'a dɔn k'a fɔ ayiwa a Seydi Seydou Usmane Madanin Hayidara a nakuma sera an bɛ Ala deli masa min ɲinanta jira an na ayiwa Ali ka bangeni caman bɛ yen yarabi Ala k'o jira an na. Ni waati kɛrɛnkɛrɛnlen in de la an karamɔgɔ Sheikh Ahmed Tidiane Hayidara yɛrɛmajigin sirifikɛ ale bisimilala kɛnɛ kɔnɔ nisɔndiya ani bonya ni karamaw caman kɔnɔna na an ka kelima dalaw fɛ. Hayidara nana belebele nana Bashiru nale kɛra hɛrɛba ye. Hayidara nana belebele nana Bashiru nale kɛra hɛrɛba ye. Hayidara nana belebele nana Bashiru nale kɛra hɛrɛba ye. Hayidara nana belebele nana Bashiru nale kɛra hɛrɛba ye. Hayidara nana belebele nana ale naga lemane nana ale naga sabati nana ale naga aladon nana ale bɔra kulubaw de la Hayidara bɔra babaw de la ale bɔra bamadani de la ale bɔra Sifikaka de la ale bɔra Basiru de la ale bɔra Bakari de la ale bɔra Sifimadu de la Hayidara bɔra Sifi Musa de la ale kɛra kalo kura de ye mɔgɔ min ko dalandigi ma se ko ta ka taa kan
mandege nala mi maluka kinyana ala bi faga ka ke kofe shirifige nale gera here bayi haidara nana bele bele nana bashiru nale gera here bayi. Alhamdulillah, ida fo anya fo yana chogomna anniversaire Imam Ali ala sona nyine baro bela jelen bena janvier masamba fla ani muka ani woro akera wati kerengerele mi nisodia ani abalananko chama kera ambafe ambaye musa ka chamanta kadi ambalmando ma obiseku yere deme kene konnana fogata se dagabana moto na ma fo telmani o tara ka ɲɛsin an baliman dɔ la nin kɛnɛ in kɔnɔna na a bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye a ka dahirimɛ ɲinini na bonyaw tara ka ɲɛsin an ba ma wa an ba fana ye bonyaw kɛ maa wɛrɛw ye u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri la k'a daminɛ an balakaw la minnu ka suturafini dafalen don ani an karamɔgɔlakaw ka sanga n'u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri ye o caman kɛra kɛnɛ in kɔnɔna na. moto bɛ di Mamadou Sakɔ de ma. Mamadou Sakɔ, vigile d'eau, voilà, 25 000 francs, CFA, Oya Karbiraye, Aïtegara Faba, Aïdara Tantijara Tumaraye, Télémani Kura Teknaku, Halamana Mafara Kawa la Furo. Ah, voilà, Mamadou Sakɔ, Anna Kaski. Ah bon? Voilà. Ciao, tagara. Aïe kala. O bɛɛ lajɛlen ne tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Mohamed Abu Jafar Jabate ale fɛnɛ bɔra k'a ka dakuruɲɛ lase kɛnɛ in kɔnɔna na. Tuila diɲɛ na ma hakili tuila lahara. An bɛ Ala deli nin kɛnɛ sanuma in na an ba min kɛra nin kɛnɛ in sigibaga ye n'o ye an ba Jara Tunkara ka fara balimamusow kan. An ba Fatima Tarawele, an ba Aisha Kulibali, an ba Halima Dagamesa, Ala k'anu sara hɛrɛ la. Seyid Sharif Mani Maran Haidara a ka golokansigi min bɛ yen, Sharif Ahmed Tijani a n'a balimaw, an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn, ka wudugu bɛɛ lajɛlen fɔ. Nin kɛnɛ in na Ala k'an ka jamana kisi, Ala k'an ka jamana Ala ka a yiriwa. N'an jɔra k'an ka kuma Ali kan an bɛ ɲininkali min kɛ diɲɛ bɛɛ la ni Ali kun ma na diɲɛ na diɲɛ kun bɛ kɛ cogo di ni Ali kun tɛ Alakira Muhamadu kɛrɛfɛ kira ka ci kun bɛ lase cogo di ni Ali kun tɛ Alakira kɛrɛfɛ Baduru don a kun bɛ kɛ cogo di Uhudu don cɛw bolilen ka Alakira to ni Ali kun ma to a kɛrɛfɛ a kun bɛ kɛ cogo di Khaybara do ni Ali kuma drapeau minɛ a kun bɛ kɛ cogo di Amru ibn Abdul Wud Khandak do a kɛlen ka dingɛ sago ka n'i jɔ silamɛw cɛla ko ni min ye den ye o ka bɔ ni Ali bɔra ka bɔgɔ don a la ni Ali kun tɛ a bɛ kɛ cogo di ni Ali kun tɛ an ba Fatima Zahara kun bɛ cɛ ɲuman sɔrɔ cogo di ka se ka shirifudenw bɔ a la ni Ali kuma na diɲɛ na Seyid Sharif Mani Maran Haidara o kun tɛ na diɲɛ na Ansar kun tɛ ye diɲɛ na sabula Ala ka dɔnniya n'a ka latigɛ la a y'a kanu ka shirifuw kɛrɛnkɛrɛn k'u bɔna bɛn Seyidina Ali de ma ni Ali kun tɛ shirifu ko kun tɛ yen Tijaniya kun tɛ yen Kadiriya kun tɛ yen o kuma na Ali de y'a bɛɛ ye waati korona nka a mana kɛ cogo o cogo an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala an bɛ a tanu sabula nin sigiyɔrɔ in na an ye shirifuw jansa dɔ da ka sogo do la an ko subhuna bana hal min sirajin subhuna bana hal lakum min sirajin hammuna rabbuna wa dhul mi'raji aluhu nafsuhu falasna naqisu tasniman wa kawtharan bil ujaji laysa yarqa ilayhim kullu tuyuri
نحن طرنا بلا جناح الرواجي عنهم قد أخذنا فاتخذونا شيعة فاعتلينا كل ابتهاج أبواب البيوت يأتي إليها كل بر على سليم الفجاج فعلي إلى العلوم لباب حل كل القضايا دون ارتجاج سل حنينا وخندقا بعد بدر من غزاه هوى فهل من علاج نعلي أدتو من ما سكي جوبلي وكمانا كما يبلغ جري ميني أنغو شرفوريا دوغو جرا كبان ما هو ما يبفي ورا ويلدا eki ka moyo eko tu sabla ko yishru tay alaka ko tu bolo Allah subhanahu wa ta'ala ka sangorota di ala nyina irana alaka sawre irana Sherifa Fatima Haidara ale fene bora ka kuma fami Haidara togola aye aka nisodia ani aka sewa ira ana ninga dakurunya damondoni Imam Ali ka fisamantia adaseruma aka korofo konnana anga janga sorole unyamada A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Nkelen ko fega tangani ni ala fega bo shaitane toroma shaitane min kara farada kiru fen ka bola hanima belejelina men sisini wala utala to ko barka mai jiya ina la bonin tigini lara ina kerengere lentigi ala mi adam de no ala de bala ba o ko fega ina ni tangani ni ala fe ko jidi an kuntiki muhammad ka ana so ni san mo na ka saban mo ani joni mamunu sona ka tuwa ko falkiyama joni wala hanini yawi o jon sanman tala o ko fe ma fo ni islam ya foli an bari ya foli nuri assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amena baga bela jali fo mo yi se mo ko no goro waseni kene san menga ma foli ba bela jali ka foli belulu ba tagadian fa na karamo ma no ya sid Sherif Usman Madan Haidara kadugo kai gadugo nyina fe shi kuntala jani lafiya be ala buru ala ko diana ma o ko fe ame kana minga kana dogole teneni awshila ne be mbabe fo gadam ne tanjala tan Fatma tanti Aisha fo tanti Alima olumunu ye uchela me ka ke sababu nyuma ye ka kira somo ga bamili ira ambela jelina kerengere ni ala ame tanti jara fo ali mimbe ali uka anniversaire organisé sans ça ate juruta mogo fe foni mogo mna boluma faradi ama donc ame dugo ke ala ka ke aljine saray anai en fe nana ala ka ke boray en bela jeni ni kene ye en Fatma to hori ga kene basabla on future ga anniversaire donc la ame da kurunya fla fo kira e munu fo aliou ka bunyala sallallahu alaihi wasallam kira koko ali bora alila ali ere bora alila o ba irana ka fo ali ye kira doy ay kira ka jogo ba bela jeni soro funa kera kira ay o ko fe ala kira ko ale mo nyemo ye ali o tikila mo nyemo ye o ba irana ka fo ali islam e bela jeni nyemo ye kakla ka fo ala ke mo fe mo min kera ali fe mo mi ali deme ala ba mo la mo min bana ali la mo mi ali juya ala kan ke ali kan bawoyi o ko fe sabo bena kan wi sharia kan ti aba kitabu chama kono nolu be fera na figi do wa doni ali juya ali de nolu be fera islamé ma do wa doni ali kanuni de o ba ira na ka fo chemin kera balancer ka jumani ma ira ga nyena mayala ala yere de be otigi no fe donc ame dugo ke ala ha bela jeli abna ko no ya ala ga lay nu sabati ame fen ni ala fe nan ala tabibe ala ko no ya ala ko ka ga ala ka makira bo ya rasul sallallahu muhammad ni fidini rap malamu wa ke to ni jama fe salam alaikum ni wati kerengerele ni la korofo galamani tenguna Sayyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara la dakurunya damandoni ka ko anfa ani ankara mogo selinye kenen ko nana ka setigi ala fo ka barkada ala min ye ala kiraba bonya ka sodungo bonya ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan a ka danni na ka kisi nɛɛma ɲini o ala ye fɛ k'o kɛ ala kiraba ni a sodunge sanu kan a ye nɔgɔ yɔrɔ ma janya ka bɔ minnu na k'o sanuya sanuyali yɛrɛ la o kɔ ka bɛɛ foli kɛnɛ in kan ni silamɛya ka folikan ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ala ka rahamu dilan ala kan sago d'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'aw ye ala k'a n'aw kɔrɔta ala k'a n'aw wasa
ala kana malo ala kana labla amin amin ala kana ndese amin ala kana san yɛrɛ kɔrɔ amin amin ala kana siri dan fɛn na amin ala k'o k'a ka ala ye kama amin amin nin kɛnɛ in yɛrɛ hɔrɔma n'a barika kama an ka jamana ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ amin amin dekun minnu b'a kɔnɔ yarabi ala ka wuli amin amin ala k'o k'a ka ala ye kama amin mais ala kɛra hɔrɔma ye amin sɔla muhammadin wa ali wa salim aydra alhamdulillah aha an bɛ kira ka du kɔnɔ tiɲɛ kira ka dudenw ka kɛnɛ kan aha ni o ye a ka dudenw na kuntigi ye ni o de ye ali ibn abi talib naam karramallahu wajha tiɲɛ ala ye cɛ min bonya aha o de la naam karamɔgɔw kumana aha sura wajuliw kɛra ka sayidina ali fɔ jɔnni don tiɲɛ mais bɛɛ bɛ dɔ de fɔ naam imam ali la aha a n'a ka karama la tiɲɛ bɛ kɛ imam ali naam ni kumana ka sajaa kan aha i ti cɛ wɛrɛ ye bilen naam cɛfarinya jɔyɔrɔ la naam i ko ali ayi o tɛ yen ni kumana ka dɔnni kan naam i ti dɔnnibaa wɛrɛ ye dɔnni jɔyɔrɔ la naam i n'a fɔ ali ayi o tɛ yen a b'o cogo la ni kumana ka ala ye siranya kan i ti ala dɔnbaa wɛrɛ ye ayi o i ko banna ali alidahu akbar wa nin de ye fɛn saba ye k'a fɔ jɔnni ni silamɛw ka ɲɛmaaya ka kan jogoba saba o de kan ka sabati e la min b'a yira ko e ni silamɛw ka ɲɛmaaya ka kan fɔlɔ ye danaya ye ko i yɛrɛ ka ala ɲɛsiranya i ka adala o de ye fɔlɔ ye min ɲininen don man kɛ ali danaya yɔrɔ la o jɔnni ye a ka lamɔ cogo ni maa tɔw ta tɛ kelen ye a ka ala ɲɛsiranya ni maa tɔw ta tɛ kelen ye olu silamɛyara kabiri jurumu ti sɛbɛn maa min kunna ka balo o kɔnɔ ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ fo ka taa ala kunbɛɲɔgɔnya o kɔnɔ man kɛ ali fi adalatihi la ahad a danna n y'a f'i ye kira nɔnɔ bilala ni min ye ka kira yɛrɛ balolen to yen ko a yɛrɛ ka bɔ nka ali de bɔra ala kira nɔ na jɔnni ka adala bɛ se o ma jɔnni ka ala ɲɛsiranya bɛ se o ma o la ni de ɲɛmɔgɔ silamɛ ɲɛmɔgɔ ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ye a filanan ye jumɛn ye o ye dɔnni ye yala silamɛya dɔnni b'i la wa silamɛya dɔnni man kɛ ali في علمه أنا مدينة العلم وعلي بابها الله أكبر ولا hali ni sabanan ma fɔ maa caman minnu tɛ ali dɔn a ka samantiyaw dɔn a ka dɔnni dan dɔn nka a ka cɛfarinya o dɔn bɛɛ bɛɛ fɛ o kɔrɔ ni zaba bɛɛ dafan bɛ ali la n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ye. Ni waati kɛrɛnkɛrɛnlen de la kɛnɛ in yɛrɛ nɔrɔ jidi la an fa ani an karamɔgɔ Hadrat Janab Asayid Sherif Usman Madan Haidara a bisimila kɛnɛ in kɔnɔna na a bɔra ka kɔrɔfɔw ta ka waleɲumandɔn fɔli ta k'o ɲɛsin nabagajama bɛɛ lajɛlen ma ni k'a ka waleɲumandɔn n'a ka tani kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin sigi sababu ɲuman ma n'o ye Madam Haidara Hajara Tunkara ni ka dakuruɲɛ damadɔni ɲɛfɔ an ɲɛna alul beitu bonya la an bɛ karama ani fisamantiya minnu sɔrɔ kɛnɛ ninnu yɛrɛ sigili la an karamɔgɔ ye dakuruɲɛ damadɔni o fisamantiyaw ɲɛfɔ an ɲɛna. Alhamdulillah kuma jan wɛrɛ ti an bolo bilen ayi ka na an sen dɔ kɛnɛ ka dɔrɔn ka an yɛrɛ na dɔ sɔrɔ barika in na ani nɔrɔ in na tiɲɛ o de y'an boli ka se yan siga t'a la an ka foli bɛ aw ye Allahu Akbar khasatan min ye nin ko in labɛn ka jɔ a musakaw kɔrɔ ka jɔ a fɛn bɛɛ kɔrɔ alakira somɔgɔw kama tiɲɛ an b'a fo a y'i laminɛ n'o ye jara ye tiɲɛ a ye cɛsiri ni jija minnu kɛ nin na an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ bɔda ye lahara amin amin mɔgɔ minnu fana y'u ka baara bila ka na fara an ka nin ko in na u sara bɛ ala de bolo ala k'u sara hɛrɛ la amin amin sini kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a d'an ma amin amin an ka jamana ala k'a kɔlɔsi amin an ka jamana ala k'a tama amin ala k'an tama a kɔnɔ amin amin ala k'an wasa a kɔnɔ amin ala ka don ani tɔɔrɔ bɛɛ cɛ amin Mali ala k'a kisi amin amin a yɛrɛ minnu nana aw sara bɛ ala de bolo ni ye seereya ye aw bɛɛ lahara ala ɲɛ kɔrɔ naam kira sɔrɔ salam a y'a ka denbaya kalifa silamɛw ma a ma k'an ɲɛna mɛ n'an ka kira don anw ye kalifatigi dɔ ye siga t'a la o la an kan k'an seko kɛ ka fɛn dɔ jira setigi ala la
kunu a ma kɛ anw ɲɛna mais ala b'a dɔn a ɲɛ b'an dusukun na n'an kun bɛ yen minnu sar'u nɔfɛ an b'a la wa an b'a a la fana fɔ an ka se ala ma kira n'a ka denbaya u dɛmɛni u kanuni u ka kow yirali u ladegeli an b'a kan o la an b'aw fo k'aw barikada k'aw wale ɲuman dɔn surɔ n y'a fɔ aw ɲɛna Seydina Ali min ko fɔra nin ye a ye jɔyɔrɔ min ta diinɛ in na ale ka bamuru ani Seyida Khadija ka nafolo n'o kun tɛ ko ko n'Ala b'a kɛ sababu de b'a la ni Ala jɔra ko kɛli kan Ala yɛrɛ tɛna kɛ dɛ iza aradallahu amran hayya lahu asbaba ni Ala ko a bɛ ko kɛ a b'a sababu labɛn silamɛya ka ɲɛtaga Ala y'a sababu labɛn ni ninnu de ye o la u y'u jɔyɔrɔ fa mais a kɛra gɛlɛya kɔnɔ a ma ɲɛ Seydina Ali ye Alakira ladege sɔrɔ kira hijirala ka bɔ Maka de ka na Madina o don a ka gɛlɛya bolo a ti fɛ ka bɔ o Seydina Ali kelen in fana ye Maka bila ka Madina bila ka taa Kufa Ala ni gɛlɛyaw fɛ mais ko ka di Ala ye cogo min na a b'a kɛ ten an b'o de fɔ ye kuma bɛɛ gɛlɛya minnu n'an ɲɛ b'a la Ahlul Baytiw y'an gala a bɛɛ la ka ban foyi t'an sɔrɔ ko an tɛ se ka jɛ ni min ye ani Ala cɛ la parce que adamaden dɔw bɛ yen u bɛ siran Ala ɲɛ u bɛ Ala bato mais n'u ye tɔɔrɔ sɔrɔ dɔrɔn u b'a fɔ ne min bɛ ka Ala bato Ala mago ma kɛ ne na a b'u ka limaniya dɔgɔya alors fo an k'a faamu Seydina Ali ye mɔgɔ kalan fɛn dɔw la fo k'u sa maa ma s'u la kɛlɛkɛyɔrɔ la mais n'i y'o yɛrɛ salen ye janfan na i b'a dɔn Ala y'a dabɔ a kama k'anw de kalan Ala y'anw de kalan u ka di Ala ye ka tɛmɛ an kan u ka bɔ Ala bolo ka tɛmɛ an kan u siranna Ala ɲɛ ka tɛmɛ an kan mais malgré tout Ala ye tɔɔrɔ se u ma ni kuranɛ aya don ko tangana olu b'a dɔn ni sɔyifu don ko jugu halakila olu b'a dɔn mais malgré tout Ala ko n bɛ ninnu kɛ aw hakili sigiyɔrɔ ye u ka di n ye nka n bɛ tɔɔrɔ se u ma n'a yɛrɛ ye tɔɔrɔ sɔrɔ a k'a dɔn nin ye Ala ka sunna de ye a ka taasira ye nin ye ninnu ka tɔɔrɔ kɛra ten de n'o tɛ Seydina Ali ɲɔna ni Ala tɔgɔ bɛ e bolo ko tangana a fɔ olu ma banza u y'a ban dɛ mais Ala ko la n bɛ tɛmɛ sira dɔ fɛ ka hakilimaw sɔbi o de kɛra kira somɔgɔw ka tɔɔrɔ ye mais aw y'a ta k'a yira aw b'u fɛ Ala kira y'a fɔ maa si tɛ kɛ Seydina Ali fɛ fo Ala bɛ mɔgɔ min fɛ parce que a ko maa tɛ kɛ Ali fɛ fo mumin wa mɔgɔ si tɛ ban Ali la fo nafigi Ala kira ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam ka tila k'a fɔ e de ye muminw ɲɛmaa ye ne kɔfɛ ka tila k'a fɔ ni ne ye mɔgɔ min ɲɛmɔgɔ ye Ali y'o ɲɛmɔgɔ ye o kɔrɔ ye ni mɔgɔ ma bana Ali la i bana kira yɛrɛ la an bɛ to k'aw hakili jigin ninnu de la ni sigi ninnu kun ye nin de ye ɲinɛ kana kɛ ninnu kɔ kasa birifini birila ninnu de kan ne b'a fɔ ne bɛ iriwaya fɛn o fɛn fɔ ye a bɛɛ ye sunna kuma de a kelen tɛ a tɔgɔ ye di siya kuma ye ni n ko n bɛ siya kuma fana fɔ don min na n b'a fɔ a ye don n ko siya o ko tan siya kɔrɔ ye di minnu y'u ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛɛ bɛn Alakira somɔgɔw olu ka kuma i b'a fɔ ko o ye ɲinkan ye ne t'o fɔ dɛ bɛɛ bɛnkan ne b'o de f'u ma bɛɛ bɛnkan ne ye nin fɛn o fɛn fɔ nin ye bɛɛ bɛnkan kumaw de ye i b'u fɛ i t'u fɛ bɛɛ bɛnna nin kan aw sara bɛ Ala bolo Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye Ala ka si d'aw ma gɛlɛya bɛ maa o maa kan kɛra somɔgɔw kama Ala ma bɛɛ wuli
tɔɔrɔ bɛ min ka kira somɔgɔw kama ala ma wuli amin ala sɔn an y'an ka jamana kalifa ala ma kira somɔgɔw kama ala ma kɔlɔsi la amin ka hɛrɛ k'an n'o ye amin an tɛ taa yɔrɔ jan waati tɛmɛna yɛrɛ kɛnɛ sanumanba in a kun cɛra ni an fa ani an karamɔgɔ ka duwawu sanumanw ye ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'an bɛɛ laban ye ala kira bonya kama sɔli ala rasul salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار استرنا وانصرنا واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين An sera ka fitini min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma ka bɔ an fa ani an karamɔgɔ Aseyi Sherif Usman Madan Haidara ale ka dolaci kɛnɛba kan Bangoni Janɲɛbugu la ka sanga ni anniversaire Imam Ali ye min kɛra ka bɛn janvier kalo ma san 2026 an bɔra ka wulafɛ baaraw de yira aw la o min ye dan sigi ɲinɛ Imam Ali anniversaire baaraw la min bɛ ɲɛnamaya an ba fɛ tasibila ani hakililajigi ani duwawu don ka ɲɛsin nin cɛba in ma Alakira kisi a nɛɛma ba ma ale balimakɛ ani a burankɛ ni cɛba min ye jɔdabaw fa alisilamɛya diinɛ jɔli la diinɛ in kɔrɔtali la a ye gɛrɛntɛ ani bilajarabi ani balawu minnu sɔrɔ diinɛ in laseli la ani cɛba in jogobaw anw yɛrɛ bɛ se k'a ta ka taasi ani walandaw sɔrɔ a kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ musakaba de bɛ bɔ an ba fɛ ka se ka kɛnɛ ninnu ɲɛnamaya wa nin kɛnɛ in yɛrɛ kuncɛli kɔfɛ dumuniba de bɛ labɛn an ba fɛ alhamdulillah an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka kɛnɛ ninnu sigili ani kɛnɛ ninnu seereli kɛ an bɛɛ lajɛlen ma dalu ye lahara jɔ don ka hɛrɛ kɛ jamana ye ani jamanaden kelen kelen